Mifa production jabarani filɛbagaw an ka foli bi di aw bɛɛ ma nin ye aw ka farikolo ɲɛnajɛ sigilen aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Cheick Bougadar Magasuba ni kanubagaw bɛ wele ko Momosu a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da don fɛn min ye monter en Ligue 1 o tɛ dɔwɛrɛ an ka deuxième division tɔn minnu kan ka yɛlɛ première division na olu ka dolantan tile filanan o jaabi o bɛ an bolokɔrɔ yan nɔ ani u ka jɔyɔrɔ ko an bɛna an da don aw la k'o da aw tulo kan. N'an bɔra o kɔnɔ hali bi monter la an bɛ to hali bi monter kɔnɔna na fɛn min ye tile sabanan dolantan minnu kan ka k'o kɔnɔ a bɛ n'olu fɛnɛ sɔrɔ. O kɔfɛ sa fɛn min ye Coupe du Mali ye musolakaw tɔgɔ la o huitième de finale o dolantan olu daminɛra dolantan jaabi minnu sɔrɔla o kɔnɔ ani jaabi minnu bolo dalen don a bɛ n'olu fɛnɛ sɔrɔ. O kɔfɛ fɛn min ye an ka musolakaw ka karidasi ale tile filanan jaabi fɛnɛ bɛ an bolokɔrɔ ani jɔyɔrɔ ko an bɛna olu di aw ma fo ka se an ka égliw ka kunnafoni ma a bɛ n'olu sɔrɔ an ka bi jɛmukan kɔnɔna na nin de bɛna kɛ aw tulo garisɛgɛ a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ kun y'a da aw tulo kan cogo min na fɛn min ye an ka monter Ligue 1 Orange ka taga ale la i bɛ a jateminɛ o dolantan olu tile filanan dɔw kɛra fɛn min ye LWJ de Kidal ale bina fɛn min ye ASC Sigi ɲɛkɔrɔ kelen ni Kanangolo CMB Mopti FC Jara ICB a sɔrɔ ale ka kelen ani Kanangolo o dolantan na fɛn min ye Avenir ale kun absentelen don poule dɔɔni kɔnɔna na sa n'o ye poule B fɛn min ye Étoile du Mandi ale ye sebaya sɔrɔ CST kan Gawo bana fila ani fu fɛn min ye FC Sido ale fɛnɛ bina ASC Douane ɲɛkɔrɔ bana fila ani fu o la jɔyɔrɔ ko la sa i b'a ye groupe A la FC Jara bi jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 6 CMB bɛ tugu a la kuru 3 Sigi ale bɛ tugu a la kuru 3 o kɔfɛ Avenir ale ni L8 olu bɛ fɛn min ye jɔyɔrɔ 4 jɔyɔrɔ 5 na kuru fu b'u bolo nka u ye dolantan kelen kelen kɛ. N'an bɔra an bɛna poule B la sa i b'a ye Étoile du Mali bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 6 CST kuru 3 AS Douane kuru 3 b'ale bolo FC Sud kuru fu o bɛ ale bolo. O kɔfɛ sa fɛn min ye tile sabanan dolantanw olu kɔnɔna na Avenir AC ale ni LWJ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ FC Jara ale ni ASC Sigi olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ CMB ale bɛ exempté nin tour la o kɔfɛ sa AS Douane poule B la ale ni Étoile du Mali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ FC Sido ale ni CST olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni jaabi minnu bɔra o kɔnɔ a bɛ n'o sɔrɔ an ka kunnafoni nataw la. N'an bɔra yen an bɛna fɛn min ye an ka Coupe du Mali kɔnɔna na sa n'o ye musolakaw fan fɛ huitième de finale dolantanw na AS Saramaya ale bina AS Real ɲɛkɔrɔ bana 5 ni 1 Tigres ale bina fɛn min Entente de Sirakɔrɔ ɲɛkɔrɔ 2 ni 1 fɛn min ye Teria AC ale fɛnɛ bina AS Momo ɲɛkɔrɔ 3 ni fu Tigres de Kayi fɛn min Super Lion ye sebaya sɔrɔ ale ka o bana 6 ani 1 o kɔfɛ sa AS Mande ale ni Lafiya FC olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Lambert Sar ale ni Amazon bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye CM Bamana ale ni AS Police bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Isfas ale ni Badian olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni jaabi minnu bɔra o kɔnɔ a bɛ n'olu sɔrɔ an ka kunnafoni nataw la. N'an bɔra yen an bɛna an ka karidasi la musolakaw fan fɛ n'an nana karidasi la sa an b'a da aw tulo kan k'a fɔ o tile filanan jaabiw la fɛn min ye Mande ale ni AS Police olu dɛsɛra ɲɔgɔn na fu ni fu Isfas ale ni Amazon olu fɛnɛ dɛsɛra ɲɔgɔn na o bana 2 ani 2. N'an bɔra yen an bɛna an ka égliw ka kunnafoni na an b'a da aw tulo kan k'a fɔ samasamaliba o bɛ an ka église A ale ni fédération ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ crise fanga bonyara kosɛbɛ fo égliw bɔra k'u ka dusumakasiw yira k'a yira yɛrɛ k'a fɔ ni yɛlɛma ma don kow la fɛn min ye donna nataw kɔnɔ olu tɛna na jouer équipe nationale yɛrɛ fɛ ko fo yɛlɛma ka don kow la o de hukumu kɔnɔna na an ka fédération bataki la u ye ɲinini kun kɛ k'a yira R48 kɔnɔ an ka capitaine Amari k'a kana a k'i ɲɛfɔ Amari ale fɛnɛ ye jaabi d'u ma k'a tɛ se ka na o de hukumu kɔnɔ u ye kunnafoni di kɛ kunnafoni min kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko Amari ale suspendé don fɔlɔ fo ka taga a yira k'a fɔ ko nin wagati na a seginna ka na o de la a bɛ yira u la k'a fɔ Amari ka nalibaliya kɛra sababu ye nin wagati na k'a fɔ décision mun ni u y'a ta Fema Foot ko Amari ale suspendé don fo donna nataw kɔnɔ an bɛ ka jateminɛw kɛ walasa jisuma a bɛ se ka kɛ nin problème ni fura ye cogo min na. N'an bɔra yen an b'a da aw tulo kan k'a fɔ yɛlɛma boloda la fɛn min ye Mamadu Sangare ale tɛna ye Jeux Olympiques la ka sababuya kɛ nin wagati na Mamadu Sangare ale bɔra équipe yɛrɛ kɔnɔ a bɛ ka taga a ka yɛlɛmalikow la ka sababuya kɛ a kan ka bɔ tɔn dɔ la
ni o ye a tun bɛ tɔn min na Autriche kɔnɔna na an ka nin cɛmancɛma ni ale bɛ ka taga Rapide de Vienne na a kan ka taga contrat signer an bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu k'a ye Mamadou a ka tɔn kura n'o ye Rapide de Vienne Ala ka yen sigi diya la. An b'a da o tulo ka fɛnɛ k'a fɔ hali bi Jeux olympiques ale hukumu kɔnɔna na an ka cɛden kun tununnen don ni ale tɔgɔ ye Salam Agdjidou ni wagati na seginnen don ka na a bɛ cɛdenw fan fɛ an'u bɛ ka jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. Hali bi yɛlɛma boloda la Ousmane Diakité n'ale y'an ka cɛmancɛma ye n'a si bɛ san 23 la ale bɔra Arbert la ni wagati na ka taga signer Angleterre olu ka 2e division tɔn na ni o tɔgɔ ye West Bromwich Albion ale ye 2e division tɔn ye Angleterre an bɛ jɛ ka dugawu k'a ye a ka challenge kura Ala ka o ɲɛ a bolo. Hali bi yɛlɛma o ko ninnu sira fɛ an bɛ to yen tuguni ni an ka denmisɛnnin n'ale tɔgɔ ye Abubakar Dambaka a si bɛ san 18 na ale bɔra Paris FC la k'a ka contrat fɔlɔ a y'o signé Monaco fɛ milieu de terrain don a yɛrɛ janya bɛ taga mètre 1 ani centimètre 91 na a tagara Monaco an bɛ jɛ ka dugawu k'a fɛnɛ wa donna nataw kɔnɔ an ka ɲɛmaaw ko hakili to a la a bɛ se ka kɛ dolantanaba ye Mali fan fɛ. Fɛn min ye an ka cɛden n'o ye Ousmane Diakité ale bɛ bɔ Arbert la ka taga fɛn min West Bromwich Albion na i n'a fɔ n kun y'a o fɔ aw ɲɛna cogo min na an ka milieu de terrain don Autriche nin bɛna kɛ sababu ye ale bɛ to Europe kɔnɔna na ka na Angleterre an bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu k'a ye n'an bɔra o kɔnɔ yɛlɛma la Salam Agdjidou ni wagati na ni ale fɛnɛ bɛ négociation na ni tɔn ye Faransi Po o ye 2e division tɔn ye fɛn min ye MC Alger fo ka se Saint-Tron ma ani o tɔn ninnu bɛ jateminɛw la ale yɛrɛ bɛ labɛn na an ka équipe fɛ n'o y'an ka équipe olympique ye milieu de terrain don an bɛ jɛ ka dugawu kɛ a ye a bɛ setifu 2 an dalen don a la donna nataw kɔnɔ an bɛna ye nin tɔn ninnu dɔw la Europe kɔnɔ. FC Nantes ni wagati na ale fɛnɛ kelen don ka prêt proposer an ka denmisɛnnin ye ni a tɔgɔ ye Mamadou Diawara ni milieu de terrain don n'ale bɛ Olympique de Lyon na an dalen don a la ani yɛrɛ bɛ Lyon fo 2028 o ko négociation bɛ sen na Mamadou Diawara ni an tora k'a ye Lyon Nantes fɛ première division na Faransi san nataw kɔnɔ a kana bari mɔgɔ la. Hali bi an bɛ to yɛlɛma ale ko kɔnɔna na hali bi fɛn min ye Yuba Jara Yuba ale seginna ka na Arbert la an b'a fɔ ale yɛrɛ dolantana ye mun formera Yelen Olympique la a kun prétera Cadiz fɛ Arbert la fo saison laban nka nin wagati na an b'a fɔ a ye dolantan dɔw k'u fɛ tɔni a seginna ka na yen nɔ. Fɛn min ye Kevin Zoe ale tun bɛ Sochaux la an b'a fɔ a bɔra Sochaux la ka na Lawal nin wagati na ale fɛnɛ contrat signé Lawal an bɛna jateminɛw k'a la nin ko minnu bɔra o kɔnɔ n'o ye Kevin Zoe a bɛna a ka nouvelle sɔrɔ donna nataw kɔnɔ. Hali bi Jeux olympiques ale labɛnw kɔnɔna na an b'a da o tulo kan k'a fɔ ba Maliba an ka denmisɛnninw u kan ka sena dolantan dɔw kɛ k'a daminɛ juillet kalo tile 12 ka taga bila 19 na fɛn min Stade Malherbe de Caen Stade Lavallois ani FC Bogigny olu kan ka dolantan dɔw kɛ o dolantan minnu kɔnɔ ka kɛ senfilɛ ka se ka labɛn kɛ yan'u ka match fɔlɔw cɛ wa i b'a ye yanni Jeux olympiques yɛrɛ daminɛ kɔnɔnaw na an b'a ye Mali ale yɛrɛ ka délégation minnu kan ka taga o délégation donna délégation kan ka bɛn fɛn min ye ma 35 ma dolantana o ye ma 22 ye u ka membre staffu o ye ma 13 ye olu de jateminɛlen don ka taga fɛn ninnu kɔnɔna na wa an dalen don a la ni Ala ma baasi kɛ k'a fɔ an ka équipe u kan ka labɛn kɛ k'u kunda Faransi kan ni wagati na u bɛ kabala u bɛ labɛnw na jateminɛw bɛ ka kɛ. Hali bi transfert sira fɛ fɛn min ye Guindo an b'a fɔ ale fɛnɛ ye tɔn signé tɔn na tɔn min n'o tɔgɔ ye Aral La Louvière i b'a ye an ka nin denmisɛnnin attaquant ni ale tun bɛ Zulte Waregem na a bɔra ka san 2 signé nin wagati na fɛn Belgique olu ka nin tɔn nin fɛ ni o ye première division tɔn ye Belgique kɔnɔna na. O kɔfɛ yɛlɛma la hali bi an ka cɛden n'o o tɔgɔ ye Musa Sila n'ale bɛ dolantan an b'a fɔ Schalke 04 la voilà Schalke 04 la Musa Sila ale tun bɛ dolantan Faransi nka a y'a signé tɔn na tɔn n'o ye Schalke 04 ye Alimankaw fɛ yen an bɛna Musa ye Allemagne olu ka championnat la donna nataw la fo juin 2028 ni Ala sɔnna ma o kɔfɛ an ka cɛden Adama Traoré Nos ale fɛnɛ bɔra Hull City la Angleterre a tagara Turquie tɔn na tɔn min 2e division ye tɔn yɛrɛ tɔgɔ ye Am de Sport
a ye contrat signé olu fɛnɛ fɛ an bɛna a ye Turquie 2e division na yɛlɛma kun an bɛna a kun cɛ sa fɛn min ye Ibrahim Sissoko ale fɛnɛ bɛ ye contrat signé Allemagne tɔn na tɔn mun ni o yɛrɛ ye première division tɔn ye Allemagne. Ibrahim an b'a fɔ donna nataw kɔnɔ an bɛna ale fɛnɛ ka jateminɛw kɛ ale fɛnɛ an ka dolantana ye a tun bɛ Strasbourg la a bɔra Strasbourg ka na Allemagne olu ka tɔn mun bɛ yen nɔ nin wagati in na a bɛ contrat signé o la a kan ka jouer u ka première division yɛrɛ la ni Ala ma baasi kɛ Ibrahim Sissoko an bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu k'a ye Allemagne nali o bɛ se ka usaya a yɛrɛ fɛnɛ ma cogo min na donna nataw kɔnɔ. Wala an ka égliw ka yɛlɛma olu de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye ni Ala ma baasi kɛ donna nataw kɔnɔ an n'aw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni wɛrɛw la aw k'an bɛn.